dobe utiglani yere ka cesirite wa alabi mado da dogo jabi saratu ye munye amina kuma ingolo shika damine uludela ala ko ma ni kera che kera muswe ako chemi mi klonge ke no ye musula klonge utigla maka dogo jabi mandi musomi yere bi klonge ke no ye chela klo mami mo ala funule me mami ngoro o ka dugaw jabi mandi ni ko ala ka dugaw jabi soraila fa ka soro ala ya fale doima ala bana mala mami ni ala kuta ala fununa makro mami ni ala soso mami nga ala soso kabuko sebe o ka dugaw jabi mandi o kama doni baga ebe ala deli ke ma do ye shengeli ati jabi kaka ye shenfla ati jabi kaka ye shensaba ati jabi haka jaddo ireta ati jabi fiu femi mo la se bani hada madema ode klunge ala ya fara kabo mamo mami ya fara klunge ko ala deli do be o ala deli masilan oti jabi mashi bolo fo mami nye maye mami maklonge ke kai ala deli dawbe obi jabi klongela bolo klongela sugu jume mami ye klonge ke katemena ya dabla katubi ale o ala deli ube mami ye klongela e na ba fe ko dabla ki kono gamo la le maninya jume mi magre alala ala deli dobe abi fo mi ma uhudun o ye ala togo doye ni mami tora ko wurudi shen keme sawani tan saba ki kle alama ala beni dusukun noro ibina yafa klunge baygo no ya soro ko mami nga bara e ni yera sera ka nashi sebe shebi wulon flani wulon flaka nashi mi abise ka ma dusukun noro nga ala batola de kodo no ta ti mine mami ndi batuke alai kase ki yoro janya ka bo ala sosola anga mo demo guno be kula aya jando ni nyoro la alakira muhammadu ale bora jonna ale ya kurushu de abora agnani la kabo abdu manafila kabo kilabila kabo abdul mutalibula kabo adulaila kana se alakira muhammadu ma no e fatmata bintu rasulullah fay ame bara la die dugukolo sanfe abara bela jele yeme mamina we alakira ba muhammadu sallallahu alaihi wasallam o kuma nasa alako la muhammadu chira awma ka noya awnya la degeli ko nyuma ni mami alakira muhammadu la dege ki seda senanom aka alabato kera ala deli baye ko ala ya faremo ijurumu bana waye herebe soro bari ala ko man yataqilaha yaj'al Allahu makhrajan wa yarzuquhu min hasun ako ne ala ako ne ala e awa ni mami ni kera maye kasra na ne ala nye ako mi dayelali ka tigie ndo ke mawere wa na tigi sofena gresega mi ngabo ko sebe ko ndo ke mawere fana o kuma na o ba yira kafo jani mami sirana ala ye kaba o nyinda be ala soro fembela aya jandu ni nyorowla ni ala deli bi ke mami nye aka soro ere maaye folo mami nga sanu wali maaye folo mami nyere ka ala dana ya kabu wali ma ala sosolate o tigi ka ala deli jabi kadi ko sebe me ebi ala deli la ara nefu dime domo ibolo ala deli la ere ba son ere be klongela o ala deli bi jabi kabala mala o kuma na sa togo do be munum be no bi bara o ma façon ye abi folu de ma o de togo ye fabu talezi ke fara o de mi bara ma munu nye o tigu bola bare o ye togo mi ni ya wurudi ma mi ndi ala do lu de bena mi ala do lu tina o kuma na nga sisa ni ye nege wala bleno togo nye ka data sumaka fabu talezi ke fara
fabuita lezi kefara ibi chwala doro mamunu me ki damu la jalamugu bu kuna walima wiyere ka ala ko kabo bi seli mawnya na iba ye doro olu debu kunna ka oba yira kafo maw bugu me ala ko fenga ubi klungela wo ala delu mine manji ko sebe ala ko la ako fennani be obi dursukun faga o ye fennani jume a fen folo folo azanbu ala zanbi ako ka jurumo fara jurumo ka o de bi adama de dusukun fa pe o ki gere sege ba ka jurumu do fara doka ye jurumu doke ala ma ya fay mo iklara kana do were fara ka ala ko bi gere sege ba o ko fe mami nabi maw bisigiya ni kojugu ye wali mangalo nye ko da adama de na o ko fe ala ko puma be abi mina mawla ala bo yala ma ko ke juguma a yere fana mo atigi gere sege fana ti ja ati foi soro ma korofola ba o gere sege ti ja mami mi maw ha shiriya o fana gere sege ka go wati bela jelela ni ba fe gere sege ka ja ni ye maw ye hero here kono utando na wala sa ala ka do faraka no kera doro ala be nyebo o fe ka fo nanga do dinga joima bari ayini nta nyagari ke ala bi mami ve o de o tigila mawye ako la sa gere sege fura mi mala o de konoro nyele nyai mami ni wale juya tama shere bi fo atigila o ye maye mami ni wale kungo wulila na bi chesiro la ko ma yere kungo o tumana wale ju jogo bo tigila o kofe ma were ka here ka di mami nye wale ju jogo bo tigila ala ko la sa sangeme o sangeme ale ala subhanahu wa ta'ala abi dali kura kuraya abi yalama do gresega la sangeme o sangeme abe dali ke kutubu la na ye kutubu da ko kenani abe kutubu zamani da dugukolo sanfɛ kutubu zamani abo da dugukolo sanfɛ ale kutubu zamani ale de bi kɛ nani mais kutubu yɛrɛ ibi ta sɔrɔ kutubu bi ta se fo 700 mo o mais kutubu zamani na yo kɛ nani abi kila ka jidi ni saba ka kɛ 7 dugukolo ka tew o ti tɛmɛ ma 7 ga o ma 7 min filɛ ala be dugukolo stabiliser o kama n'a fɔra kutubu zamani jɔn ye kutubu zamani ye o tigi dɔ man di o tuma na ala de b'o de da ni a fɔra k'a bɛna tiɲɛni kɛ ka dugukolo wuli ni maaw ye yɔrɔ o yɔrɔ ni kutubu zamani sɔrɔla la ala bi a fɔ na n ka nin don in ka jɔ in kama o tuma na ala ka jɔnw min bɛ yen n'o ka gɛlɛn min ka gɛlɛn ala ka jɔnw na o de ye kutubu zamani n'o bɛ dugukolo kan o tuma na ala ye stabiliser kɛ dugukolo stabiliser fɛn min kama o de ye olu de sa o tuma kutubu ye mun ye o de ye kutubu zamani nɔkanda ye o bi kɛ dugukolo kan maa 700 o tuma na ani 77 o tuma waleju bi da maa 7 ani 77 o tuma ala b'o de da dugukolo kan n'o kɛra anw ka jamana in filɛ n'o ye mali ye kutubu dɔ bɛ jamana in nɔ wa kutubu tun b'a kɔnɔ yan a tun bɛ se fɔ kutubu 4 ma ala tun y'o kɛ mali kelen bɛ ɲɛ kutubu zamani a kun y'o bila mali kɔnɔ a bɛ se fɔ 2 ma fana diɲɛ yɛrɛ stabiliser mɛ maa minnu kama o kutubu minnu tɛmɛna hawuzu karanɛni kun y'o dɔ ye ka bɔ yemanden nord la i bɛ kutubu dɔw sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ u ye ko man di fini ɲuman yɛrɛ t'u kana fiyewu nka kutubu don n'a kumana ala b'a kumakan mɛn o bɛ ala ka jɔnw na olu b'an sen kɔrɔ kutubu bɛ kɛ cɛ la a bɛ kɛ muso la muso kutubulama i b'a sɔrɔ a ka kuma man ca jahili tɛ awa a jɛnnen don ni furu gɛsi bɛɛ lajɛlen ni fɛn o fɛn y'a sɔrɔ a b'a da ala kun wa maa tɛ fana maa min bɛ taa sigi k'a cɛ ka walew fɔ jama ɲɛna i bɛ t'o sɔrɔ o bɛ kɛ kutubu de ye o tuma o kutubu minnu filɛ ala ye dugukolo stabiliser olu de kama san kɛmɛ o san kɛmɛ ala b'olu da dugukolo in kan o tuma an jɔr'o la depuis en 1900 an y'o kɛ ka na fururu fo ka na se en 1900 fo ka na se 2000 o san kɛmɛ banna ye o san kɛmɛ min banna o la sisan nafolotigiw tɛmɛna la faamaw tɛmɛna dɔnnibaw tɛmɛna a kɔnɔ dɔnni tɛ se ka ban ala ka dugukolo sanfɛ fiyewu fiyewu n'o kɛra don min dugukolo bɛ meleke bari tawli lillahi rabbil izzati jami'an la ilaha illa huwa ilahil mashiru hɛrɛ cɛrilen caman tigi ye ala ye hɛrɛ tɛ se ka ban dugukolo kan wa dɔnni tɛ se ka ban ala bi maa di tuma bɛɛ o bi kɛ dɔnnibaa ye nka dɔnnibaa min bɛ na a dɔnnibaa n'a mandenw de bɛ na
ibita ma usoro doni ba mando e joye ma do bina shitana bara ubeka bolo ande mena wati che doro kana iba soro politiku kumi awa mago munungla ibita soro ala della kundagla o wati utemena kana ka damine a 1980 kana bla fo 2000 politiku ye sanga min soro ala deliba chama masanga soro ala o mando fana ngumo chugo kelela iba soro munun bi yala ka do politiku no fe o wati la iba soro fana a chama ka ala danaya tumambu nu tarab maga jola dron iba dron abenya obulu o ba soro bo fana ala tu fana yi o kuma no o wati ko de o wati ko munun fle dugukolo ti se ka glo olu bulo dugukolo ti se ka jo olu de bulu o kuma na o wati temena ami wati chemi ngono kana sangeme mbane kofe abando doni ba mununguma la kana ginyo alimami nunu ngunye ulude ulu nana ba 2000 sera opumana sa amode kono 2000 temena anye sa muga ani yawa sa muga ni fladoa anye sa muga ni flade soro sisa sangeme kura ngono a sangeme kura to sisa oye sambi ulon fla ani sanje kindi sangeme kura mi damine nanfe sambi wolonfla ani sansheki atoye udi ala bina kabako chama nyira ala ka jona akono ayaklu kere wosigi aka kuma nuna me sheko amadu bango amadu ala bina kabako mununga sambi wolonfla ni sheki ngono anye samugani flade soro ala o kle nani ye biye o samugani flami soro la sangeme kura ngono opmana sambi wolonfla ni sheki ngono a anfle sigiro mina obina ke mami nyana sisa o manjade demi shie awa demi shie samfly demi shie sangele nyina o sambi wolonfla ni sheki meke mami nyana oro o manjade o ba soro o mak kuru klabe bana neni aw munun sigile do naw klobala o sambi wolonfla ni sheki mina ke mami nyana ni ka soro sambi wolonfla ni sheki nana soro kaba eshie santanye wali eshie sanduru wali samuga wali sambisaba ijigi bua ka o sambi wolonfla ni sheki o keli enyana bili je yala mana kaba no keri nyana inyana ko chamanye de sangeme shitigila manja ulu robli sangeme dobi bo adama de ufie ya la dobi bo ugiri ya la ku fie ya ami sangeme kura minani ye mugani flade bora la samugani samugani fla o samugani fla mi morala ni ya totura sambi wolonfla ani sanjeki asambi wolonfla ni sheki na kabako udebi na la maga akono nazara jamana bado be olu togo bi na tunupew kake ko molu tinyena ka soro baloledo geleya bi jamana dowla farafina lanfa feya ala bina jine go jamana downye olu bina ke jamana yo bi jaka teme hali awa ameriki jamana ka uye ala ka yalama chuya yi wa bina soro jamana munu no ya o jamana bi konde ami yoro munu na malibo la kase awa kodwar jamana iko geleya be jamana munu na tawolu jamana bela jele mina ke jamana dumamba yi o manja koy sabi wolonfla ni sheki ngono bina ko de kono ibi nanfolo fengo fenyini dugukolo jugoro ala bina be fundo o jamana kono menanye ala bato ka faraka o de kodo ani kanuso jani ala ka herewi nanyo ke klonge ba mi me dugukolo ka no ye jena ya baynye adin awa hashidi ya ba ka jobo ola no kwani kera kaba ala e femi mla anye kaba farafina nya soro nazara jamana chama mabe oluka sebe na ba ukakodo mina tunu olu bina siri jamana ula jamana munu kuntonyo na kosebe uyere uka jamana tonyo le bina siri olu de la sisa sambi wolonfla de sheki ngono odebi nake abajandula wa banagela umba kono bana munu me ni furati soro ula bana munu nye awa nazara wera boloka bana la nyini leunye uba la nyini me ala bena seno ala ka temo ka dondaka donge abana ofrati soro ula olu de bina ka kono okono na la kasara bina wule geri bina wula kono kamini ala e dado di ama geri mi nyana e folo
o mugu jugu ci bina kɛ mugu ciko kelen adamaden bayirikaw bi fa fɛn min bɛ se ka maa kisi a mɔ sisan o de ye alabato ye ni maa o maa tora alabato la k'i daro gɛsɛ kɛra rasul muhamadu rasululahi sallallahu salim k'i daro gɛsɛ kɛra o ye ala bɛ nin kisi ka bɔ a ma n'o tɛ i ti yɔrɔ si ye ko kasara tɛ nin ɲɛsin a ma san 78 in kɔnɔ o de bɛna kɛ gɛlɛya bɛna juguya k'a sɔrɔ nafolo mugu t'o mɛn mɔgɔw bolo nafolo min b'i bolo i b'a ye a tɛ fɛn ɲa a ka ca mais a tɛ foyi sɔrɔ a ka ca i bolo mais i bɛ kule la nafolo bɛ kɛ maa bolo i tɛ sunɔgɔ bilen se bɛɛ k'i ye nka fanda lafiya mɛ n'i ye ko in bɛna se o yɔrɔ ma e bɛ baara la mais min tɛ baara la o lafiya mɛ i ye e ye mɔgɔtigi ye mɔgɔ tɛ min bolo nka mɔgɔ t'a lafiya mɛ mɔgɔtigi ye ko in bɛna k'o cogo de la sisan ka taa donc lafiya t'i ye fɛntigiya fa si rɔ bilen san 70 ni san 8 in kɔnɔ o tuma ni ala ye maa min sɔn min na i ka ala tando n'a ye ka ala barika da ka yafa ɲini n'a ye n'o kɛra futinɛ min b'a kɔnɔ ala b'a doni ta nafolo nɔfɛ ko ye futinɛ ye hadamaden ye futinɛ ye bonya ye futinɛ ye masaya ye futinɛ ye jɔyɔrɔ ye futinɛ ye nin bɛɛ lajɛlen ye futinɛ de ye o futinɛ ninnu ka se k'a doni ta sisan ala subhanahu wa taala de b'o kɛ bari ala ko muhamadu ma sallallahu alaihi wasallam tuma min na ni fatihu maka kɛra ala ko a ma iza jaa nasrullahi wal fatihu wa ra'ayta nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawaban ako muhammadu tuma min na ni ne ala ka dɛmɛ nana i ma ni ne ka dɛmɛ nana i ma dun warayita nasa ina ala ka jɔnw ye warayita nasa fi dinillahi afwaja ina ala ka jɔnw ye u na don i ka diinɛ rɔ jamakulu u bɛ na jamakulu ka don diinɛ in na nka n'u donna diinɛ la dun i tɛ se tugun koyi wastakfirhu ne ala yafa deli sa dɛ bihamdi rabbi i ka ne tando ne ala kelen de bɛ se ka doni in ta sa o de kama jama ɲɛmaaya ye doni ye masaya ye doni ye peredaya ye doni ye minisiriya ye doni ye debiteya ye doni ye dugutigiya ye doni ye dutigiya ye doni ye i kɛra ɲɛmaa o ɲɛmaa ye tɔnkuntigiya ye doni ye ni maa o maa ye nin kelen o kelen sɔrɔ i ye kungo sɔrɔ n'i kɛra responsable kelen o kelen ye diɲɛ kɔnɔ i ye kungo sɔrɔ san 100 laban in kɔnɔna in na tan kungotigiw tɛ lafiya i b'a ye jama ɲɛmaa tɛ lafiya nafolotigi tɛ lafiya jamatigi tɛ lafiya tɔgɔtigi tɛ lafiya se bɛ maa min ye e tɛ lafiya fiyewu i b'a sɔrɔ sen t'a lafiya b'i ye se bɛ min ye i na so jɔ k'a da sɔgɔ gokoro gɛlɛnw na o t'a ɲa ka nɛgɛjuruw k'a da la o t'a ɲa ka taa gardiw sara k'u jɔ a da la tuguni walahi o tuma na mɔgɔw fiɲɛyalen don saya de bɛna cɛya saya de bɛna cɛya adamadenw ka ka tɛmɛ nin bɛɛ kan bilen kulla yawmin huwa afisani don o don ala bɛ ko kura kɛ a ɲɛna yan o tuma na nafolo bɛ ɲini dalilu yɛrɛw de bɛ yen minnu bɛ nafolo di adamaden ma nka fiɲɛyala adamaden fiɲɛyara i b'a sɔrɔ a tɛ jaabi u bolo kosɛbɛ maa kɔrɔfɔ ko kelen o bɛ maa gɛrɛsɛgɛ gɛn k'a bɔ yen pewu ala bɛ mɛlɛkɛw ci a ye gafew ta nin karisa min a ye maa sɛbɛn bila ka ne ala deli n b'a fɛ k'a jaabi a y'a tɔgɔ sɛbɛn alahuma fizu wala kɔnɔ k'a kɛra fɛn ye zumara kwati jibrilu hamimi o jibrila o de bɛ jigi waruhu fiha ale de bɛ na ka na sɛbɛn alahuma fizu wala kɔnɔ k'a fɔ ni karima sina ala deli dɔ kɛra a ye an b'a fɛ a ka kɛ fɛn ye ala de y'a latigɛ k'a ka k'a ye a tɔgɔ sɛbɛnlen filɛ nin ye o tuma na n'o kɛra ka ban o tigilama bɛ sin ka taa ala ka jɔn ɲuman dɔn a bɛ t'o fɛrɛ o muso la dɔrɔn ka tulonkɛ kɛ n'o ye ala b'a fɔ jiburula ma n y'i wele ne ka jɔn ɲuman min filɛ n tun y'a jira n ko n b'a fɛ k'a ta ɲa ka ala deli in ɲaabi a bolo mɛ a ye wale dɔ kɛ sisan a ye tulonkɛ kɛ dɛ a y'a gɛrɛsɛgɛ papiye wɔsi
aka bla fo papier u jula sananga so mo sambina nake no ya soro balula o beta gresike sebe ne gbo ko shori dugumotu walima ala deli ngele abeti sigi ka ala ka manyuma do korofo ko jugula ka puma jugu ba do fo oma no kera ka ba ala ba fo ne ga jonga kele mo keleke gresike min bala nabi na yiriwa ay gresike inseki aya gafe foshi aka do fo dugumolaro yananga sama odobe samuka nake adama dew pour que anga lafia min gadi yere fiko dia ma were yi iba fe ala ka min gi jati fika miro ka ke ma were di no kera ni bulo dona ala del lay tadu ala delu be mega wale munun fo amina ndade to ala deli dobe shego amadu ala yenda ka donu dia dolo bonya mi me sangolo la ani kalo bonya me sangolo la o kam martaba o be fo chogodi babu nujumun samawati wal ard o doni mi shego amadu bolo nabi ni dalju ke mao ma e fa ka soro fona tigi ne wele ka dirana shego amadu nefle neti klongeke wandi ma korofo wanye ladriye wanye horonye wanye silame shego amadu ni janfa ko kelewo kelenga ko mi ala de janfa ni ma o ma kero ma façon e o pumana abara ledu me o de ledu la jo yi ame jama musaka ke ni ala jena nayi ibi bo sekena bari adaljo nye dolo bonya martaba mime dolo ni awa kalo la sangolo la martaba mime ula o bonya hake dedu o daljo ingeli sakebo ke ko di mani domo o daljo kele kalo kele abi boli kata klonge badoke ka daljo benoni e nafabo la ha iba ke ka di musomima kletan bi boli kata yere nanza chedoro konye ni chedo nyo zoro beka ni yere nege ala deli la de no bete ate mine bebolo koyi wa bena manga wa mado be o ti fenzoro fala deli nga mado be ala yoda ala yere bi do sote fu iti ala deli ke iti fuike me ala yere bi daki son me bete tene maube ni ma nyenyini besa segero itekai bari ala ka yamaru be kake ni ala me ma minge odun ebise ka sorotia aya jandun ma ka dodala abi soro irefe ma ka bodala abi soro irefe ma mingera fenyete nama ala delike ala yi nyano mo ko sonte baro nyinda sememe ala ma fuzu wala kono ibo sigile ka mesa ala deli tiche doniya tiche ima abeka ala doya ala ko adi unni ashiti jeblakum aye wele aka hamula aka jornango aka nanfuloko ahamiu au kono gale ne ala latiya mi mulaka aye wele sababula na ye wele mina kawyi na ye wela la asiti jebla ko mawjabi oni min sigira de ko tedu bo ay pma fle do ba fo no chete ala ba fa ka qur'ane kono kwa ye wele e bi na fo te che ya ay de te che no te o che de iba fo e de te che wala ma min ya ke amajabi wala ma kere aw fla min nyogonje aw ka nyon ni nga foloke karamo ke ka dugaw de nga boa min nana fe o de ka dugaw kunga dogo o tati gabo walma barka min bo ko de ka bo ka dogo ala deli dobe na kera jonye ala deli dobe ala deli kele no be na abangera iyela mako wulonfla a herebuka o demsa o nyere be vlite olubu sigite utado mi ngera re o ba mete afora ko fakmi afora fakmi ko nyenyi kede no taw nyere fakuna saragele ya dero denu nu bekera fenyi faya ala deli do de ka jabile flewmo no ta do nu make hakilu mawi o betu kunvete
ibo de dɔw ye ten u b'a fɔ sa ala deli ya ala bi maa sɔn n'i m'a deli sa k'a sɔrɔ a fa de y'a deli k'a bila ala deli dɔw bɛ yen yɛlɛma ko 3 ni ala y'i sɔn k'a sɔrɔ i ma minɛ bila minɛn kɔrɔ ni minnu m'a sɔrɔ k'olu bɛ ala deli kana don olu n'a cɛ dɛ n'o tɛ i ni ala bɛ kɛlɛ la ala ko man kana yuridu lizata falilahi lizatu jami'an ni maa min ko a bɛ fɛn o fɛn ɲini a y'a ɲini ni ala la wa hɛrɛ bɛɛ bɛ ni ala fɛ bari ne ala ye masa ye fa'alu lima yuridu min mana ɲa m'o de kɛ nka o bɛɛ kɔfɛ maaw fana différencielen don a ko sami allahu liman hamdahu a ko min maa kanu k'i jaabi maa min ye ne ala jaabi o kɔrɔ ye sisan ja ala ti bɛɛ jaabi dɛ o mɛ dɔw sigilen don dɔw b'a fɔ ne kɔni ya ne ye n da ne tɛ taa yɔrɔ si ne bɛ n da bɛɛ di ala ma n bɛ n ka bato kɛ n bɛ n ka nafilaw kɛ ka n ka seli kɛ ka n ka wurudi kɛ c'est tout ala m'a f'i ye wa sami allahu liman hamdahu k'ale tɛ bɛɛ jaabi ya a bɛ maa de kanu k'i jaabi min ka d'ale ala ye e b'i ta fa dɔn wa gɛrɛ dɔ la min ni ala ka surun o de bɛ se k'a dilan i ye ni n'an m'an kanubaw fo seko amadu kanubaw n b'u fo n badenw ne ye dɔ kɛ n na ne ye a di maaw ma k'a di sugonga malefiya tɛnɛ k'a di mɛ adamadenw tɛ fa hali ala e ɲɛ bɛ ala min na sɛmɛɲɛji min ni ala b'o d'an ma ni kun ye sɛmɛɲɛji di ala ka jɔnw ma k'a d'an ma ka tile bɛ anw bolo san dɔ tun bɛ kɛ ala tun tɛ sɛnɛ kɛ hadamadenw tun bɛ jibondo da sɔgɔ ala ye jidanya bolo ala tun tɛ ci kɛ n'i y'a sɔrɔ ko adamaden de tun bɛ ji di ala ma walahi u tun bɛ ji tile dogo ala la sa dɔ tun bɛ kɛ ala tun tɛ ci kɛ mɛ ala m'o kɛ o ji tile bɛ ala bolo adamaden bɛ fɛn bɛɛ da ala kan mɛ o bɛɛ k'a bɛ ji di adamaden ma ni ɲɛnakili tile tun bɛ adamaden bolo sa dɔ la a tun bɛ ɲɛnakili tigɛ ala ma mɛ ala ye ɲɛnakili tile to a yɛrɛ bolo mɛ ala ye ɲɛnakili to adamaden bolo a t'a tigɛ i ma a y'a janto nin na donc jɔn si tɛ se adamadenw kɔrɔ n'o tɛ seko amadu a ye dɔ di an ma mɛ nin bɛɛ ka adamaden satisfait tɛ adamaden caman ma satisfait nka a ye satisfait ala bɛna mɔgɔ d'a ma bilen mɔgɔw bɛ na k'a walawala aw ye ka tɛmɛ seko amadu ka don dɔn ala bɛna o di seko amadu bɛ ka minnu kɛ ni ala ye fɛn o fɛn k'i y'a yira a bila i hakili la ko don dɔ ko dɔ bɛ na min ka gɛlɛn i ye fana maa minnu ye vocal ci ye seko amadu ma n'olu sen tɛ ka jaabi u k'a kɛ ni hakili ye u kana dimi u kana tɔɔrɔ u kana fosi nka ni minnu bɛ na ni kuma u ka kumaw kɛ ni bonyaw de ye u ka na ni laadiriyaw ye ni kuma ye kuma patolen bi bɔ maa min na ka cɛya o ye anw ka jamanaden yɛrɛ de ye yan dɔw yɛrɛ bɛ na ten i ko a fɔra n ka vocal ci ma i man jaabi o alors a ye ti numéro bila a tɛ numéro ta a tɛ vocal jaabi o y'a sɔrɔ vocal ba 3 bɛɛ yan e donna a la kunun de i hakili sigi koyi ne y'o de fɔ bɛɛ ɲɛna maliyɛn tila yɛlɛmana a ti san 20 sɔrɔ a ti san 20 dɛmɛ fɔlɔ darakɔrɔ ti ba min sɔrɔ mali in kɔnɔ yan n'o tɛ kuma sugu dɔw bɛ yen o kun tɛ fɔ yan fɔlɔ o mali kɔnɔ yan o kun tɛ fɔ dɛ n'i y'a fɔ da min na o da kelen bɛ k'i sababu ye mali kun y'o de ye nka n'i y'a ye o si tɛ ka fɛn kɛ bilen i b'a sɔrɔ a ban b'u bolo nka a ban tɛ yɔrɔ bɛɛ la a ye kumaw kɛ ni laadiriya ye seko amadu n bɛ dugawu kɛ n bɛ segin a kan n bɛ n kalifa ala ma n bɛ n kali ala la n bɛ tiɲɛ fɔ wa n bɛ tiɲɛ dɔn wa ala e ye tiɲɛ de ye maa o maa ka sababu tɛ seko amadu bolo ala kana an ɲɛ maa o maa ka sababu tɛ ne bolo ala kana ne n'o jɛ maa min ka sababu tɛ n bolo yarabi ala kana sɔn ne k'o ka vocal jaabi kana sɔn kuma ka tɛmɛ n'a cɛ kana sɔn ne n'a ka jɛ ala ni e ta y'i ka ko ye ala i ta y'i ka kɛnɛ ye don ne ni o tigi cɛ wala tusaluna yawma izin an naimi jɔn bɛ taa ɲininka fɛn bɛɛ la lahara ye nɛɛmɛ min sɔrɔ k'a dun i bɛ ɲininka a la ala seko amadu ka kɔnɔnajɛya sera jɔn o jɔn ma k'a y'a nafa ko n ka nafa bi s'a ma k'a tigi ka nafa bi se ma ala o yira n na dɛ ala dayɛlɛnnen n'o tigi cɛ ala
sɔn ne k'o ka vocal ta n k'a lamɛn n'o tɛ ne ni maa min cɛ ala kana sɔn n k'a ka vocal dayɛlɛ n'a don ma se wa ne kanubaw a ye ku ni nin ye wa n'an ma baara in kɛ nin cogo in na a bɛ taa sira fɛ min t'aw tagada ye dɛ Seko Amadu filɛ tɔn tɛ n bolo groupe tɛ n bolo fɛn kelen min bɛ Seko Amadu la o ye denmisɛnw ani n kanubaw u ye min bila awa TikTok sanfɛ n yɛrɛ tɛ TikTok ko kalama u ye min bila YouTube sanfɛ u ye min bila Facebook sanfɛ a banna mais n tɛ ko ninnu tɔw n t'a si dɔn groupe tɛ n fɛ n tɛ foyi dɔn n'i ye groupe ye yɔrɔ o yɔrɔ ko Seko Amadu ka groupe don a tigi y'a kiri a bɛ se ka kɛ ne kanuba dɛ mais ne t'a kalama mais min kalama dɔrɔn o ye Seko Amadu kanubaw YouTube ou bien Facebook a banna fɛn dɔw bɛ yen ala b'o ladilan ma kaidun ya Allah ma kaidun ya Allah ne fanga ye ala ye ka aw dɛmɛ ni ala fana ye wa foyi wɛrɛ tɛ Seko Amadu bolo o kɔfɛ ala deli minnu bɛ yen n'a bɛ ka di n b'o de d'a ma wa ala ka dɔnni n y'o de f'a ye dɔnnibaa ka ca dɔnnibaaw ye jumɛn ye dɔw ta ye bayanu ye dɔw ta ye ilimunu hakika ye dɔw ta ye awa lasirali ye dɔw ta ye awa fɛn wɛrɛw ye o bɛɛ bɛ dɔnni la mais dɔnni dɔ sɔn hɛrɛma ye min ye o de ye ilimunu hakika ye maa dalen sunɔgɔtɔ ala bɛ taa min d'i ma i ka birifini jukɔrɔ o t'i ni maajɛ ye dɛ Seko Amadu ka dɔnni bɛɛ de ye nin de ye n'i y'a sɔrɔ ko karamɔgɔkɛ dɔ tun ye ne kalanbaga ye jamana in na ɲɔgɔnmaw y'o su ka kɛ n kan n'i y'a sɔrɔ ko mori bonda dɔ tun ye daliju jibaa ne ma ɲɔgɔnmaw y'o minɛ na o de kama n b'o de fɔ ma kaidun ya Allah Seko Amadu ala ye dɔnni min di yan ni n ye ɲɛ datugu dɔrɔn ala bɛ kura jira n na min ni kɔrɔlenw tɛ kelen ye ni n wulila ka ɲɔgɔn min ala barika da ala i ni ce wa muso dɔw bɛ nin cogo la n ko maa dɔw sigilen bɛ kendu ten musow b'a la cɛ b'a la n'a kendura ta n'a ye min ye dɔrɔn wa o bɛ b'o sira fɛ ten cɛ dɔw b'o cogo la a b'i sigi a ka wurudi la tan a sigilen tan ko ni dɔ bɛ sin ka tɛmɛ a ɲɛkɔrɔ tan de a bɛ wuli ten a b'a fɔ ten ne yɛrɛ ye fɛn dɔ ye sisan wa a b'o lakali minnu ɲɛna olu b'a fɔ karisa ka kunnɔfɛnko in yɛrɛ mais e b'a kɛ ko konin de ye ko karisa ka kunnɔfɛnko in yɛrɛ ani ala de ka di mais a ma tɔgɔ si sɔrɔ a la ko kunnɔfɛn aw b'a si dɔn n'o tɛ fɛn ɲumanw bɛ yen mais u y'a bɛɛ kɛ kunnɔfɛn de ye muso walejulama a ye kɔlɔsi ta dɔrɔn a bɛ fɛn dɔ ye wa a ye seli dɔrɔn k'i keleku dɔrɔn a bɛ fɛn dɔ ye dɔw b'u sigi jama yɛrɛ cɛ mɔ dɛ a kelekula ta dɔrɔn a bɛ ko dɔ ye a bɛ cɛ la a bɛ muso la wa n'a ye min ye f'a ka kɛ wa maa dɔ ka sugo man ca mais n'a sugora ko kelen min na o fana bɛ kɛ f'i bɛ jɔrɔ n'a ka sugo ye n'a nana fɔ ko ne sugora o f'i bɛ jɔrɔ yan'a k'a dala fɔ o de bɛ mɔgɔw la mais maa min yɛrɛ tɛ sugo bada maa min bɛ baro kɛ ni jama ye ka taa da sigilayɔrɔ a bɛ taa kunun ka dɛsɛ o b'o la wala n'o b'i la o ye furakuru saba de ye i kan ka ko n'o de ye n'i y'o ko dɔrɔn i b'a ye i bɛ bɔ o kɔlɔlɔ kɔnɔ i ɲɛ ni tulo bɛ dayɛlɛ i bɛ ala ka lahalaw ye ala bɛ minnu yira a ka jɔnw la o de ye sugo ye ni siri bɛ maa na ni gɛrɛsɛgɛ sirilen don o bɛ dɔn min na i bɛ si ka sugo fo ka taa dugu jɛ n'i ka ko tilelen tɛ pewu i bɛ si ka sugo fo ka dugu jɛ nka i tɛ wuli ni kelen ye a la o y'i ka ko dabirilen de ye o y'i ka ko dabirilen ye warijɛ ma don bolokɛ ne la gansan warijɛ ye nɛgɛ dɔ ye warijɛ ye taamasiyɛnfɛn de ye mais warijɛ tɛ don maa bɛɛ bolo la wa sanu tɛ don maa bɛɛ fari la wa nɛgɛfin tɛ don maa bɛɛ fari la hey u ye nin dɔw fari la u yɛrɛ mɔ ten nɛgɛfin bɛ maa dɔ ta cɛ o n'a donni man kan warijɛ bɛ maa dɔ ta ɲɛ mais a bɛ dɔ ta tiɲɛ sanu bɛ maa dɔ ta ɲɛ mais a bɛ dɔ ta tiɲɛ musow bɛ yen ni warijɛ kɛra i fari la i fari la ka sanu k'a la e ni furucɛ ti ɲɛ wa i furu bi sa fana a ma fɔ muso bɛɛ dɛ muso dɔw de don o bɛ dɔw na warijɛ bɛ don maa minnu fari la o dɔw b'u d'a ma o den b'a d'a ma don wɛrɛw la n bɛna n da don olu rɔ k'o fɔ aw ɲɛna a y'a janto nin na sanu bi don maa min fari la o dɔw fana b'a d'a ma nɛgɛfin n'o ye tunɔmi ye o bi don maa minnu fari la o dɔw fana b'a d'a ma maa dɔ bɛ yen a kungo ka gɛlɛn i b'a fɔ ko fila ni cɛman fila o de kama
tnomi bi do la nami noro ani doy anaga fini awa naga ble nyamile o tnomile nyona ka ke che sabai o be do tigu bolola oni mogo min dete ne o do na e bolola tedu ichuruna ma do be ni e shanu ka ka warje la ka do abolola ka ba eni duzuke shi te farable ha kle gafe de o mala nunu meke neveri wati ka beni arabai neveri wati ka beni samedi kle gandrendre ka beni arabai kle gandrendre ka beni samedi olu ka saraka ni e o ta ko de bolola e shufe deni e kalubela de e ndenendenye wali jumade e olu ka saraka o fara nyonga ka do ilati me ichurona donc c'est ça jamana die nyamina ndene de beti ketrata de ka saraka ka kogo tasuma de e grasege ka fari ko tasuma mami grasege ji e taro ka saraka boy no la mi yere fawa aya koloshi saraka teklonge ko wa yiri teklonyi yiru bo chokola ka tafana yiru be dono dara ala fe ni yo ko kaba e churone wallahi dugale kanga ka ko don saba de defe dugale na yo je kaba ni domera ya ko sa ni femere tala i churona dugale be ko don nama de fe oba dama zara ni nya beti balanza beti bana beti troje beti olu be ko chugo mina ko ba dama me mogo be ta kari ku koti ma churo mango do me duma kangana bo aka yiri no fe ka aka yiri laje aya jandoni na mbadeu amina malifiya kne do ala musomanu nga furubaliya o chama be musomani mi fini siri na be fini dabla kofe o ka furu soro mandi damana do ka furu ko la o kuma bi cho kofe te o kuma tita nye fetu aya jandun musomani posi be fini min kofe lala o de kama musomani ta fe siri de kafsa pandalo doyi dufa be fini min kofe lala ni ye dufa ke okono ibito ka go dufara kofe ta ka du furuko manana o chebe klo kila o ti furu bari ay kofe sara dun kaba aba jandun muso mimi sonyali ka de nyana ni ye sonyali ke de fitini nyana ali na ta doni aka nyana o de bi ke zoyi ni ye che ni ye kuma korofoli ke de nyana o dengele be faku ni ye fe sonya ka bla fini jalakuna o de me ke soyi ni ye fe sonya ka do de bomana fini la o de fana be ke zoyi ni muso ye de bomanan fini de manake chemani ye na yo bomanan fini fenfe ka sigi o ka duguma o de mana muso aba fo fa ka danui ni de sugune ke dumini la ni de ma ya dun obo chuko kele fana la ati muso shie fa ka ko fe aba jandunna de sugune ni muso yi kloke de sugune la no kera bomana la na yo bomana awa sugune jima kele ota ko ke ka de bomo ala ni selia ere bolo kata o ke ka asiri akwa dishiro ni shi bora ka ko sugune no na fla nyamina kaba o de ko ni de muso ye ka to ituguni sugune ji de sugune ni sinyi ala yolu koku bonyo ma no sero makaba yotro wa musomani bo chuko kile fana la
a b'a janto nin na minnu bɛ den segin kɔ minnu bɛ maa co kɔ a dɔ ye ninnu de ye a b'a janto nin na cɛ ka dangali o minɛ man di muso ka dangali o de minɛ ka di den ma muso o muso bɛ to k'a den danga fo n'i y'a sɔrɔ ne m'i wolo n'i kɔni y'o fɔ ka ban ala bɛ ko dɔ kɛ fo n'i y'a sɔrɔ ne m'i wolo ɔ kuma na ala bɛ ko dɔ kɛ wa ni ala b'a kɛ fana a danga fɔlɔ bɛ minɛ muso yɛrɛ ma ala b'a yɛrɛ halaki ka sɔrɔ ka denw halaki ka fara a kan a b'a janto nin na ninnu ne ye fɛnw ye minnu bɛ yen n'a bɛ adamadenya segin kɔ maalifinya tinɛw o de ye ninnu ye o ye ninnu ye ni muso donna cɛ bon na kuma min na n'a b'a da dilan na a b'a kɔ don a furucɛ ma a bɛ den o den fana sɔrɔ o den mana se hɛrɛ ma o den b'a kɔ don muso ma i t'i den bolo hɛrɛ sɔrɔ k'a dun i bɛ t'i den ɲɛɲini dɔnnibaw fɛ ko pour que k'a ka hɛrɛ k'i ye i b'i janto yen na o tuma na cɛ o cɛ k'a bɛ taa muso dalen sunɔgɔtɔ de kunu ka na cɛ bɔnɔ si la e bɛ taa kunu k'a kunu a bɛ kunu ni min kɛ tan ni cɛ bɛ t'i kunu waati bɛɛ i b'a sɔrɔ a muso de gɛrɛsɛgɛ bɛ giriya a tɛ foyi sɔrɔ o kɔni o yirikuru de y'i bolo a tɛ foyi sɔrɔ muso min ka kala n'a fɛ ko ka kala o muso gɛrɛsɛgɛ ka teli muso min ka kala sen nɔ kosɛbɛ o gɛrɛsɛgɛ ka teli muso kun salen k'a sumaya kosɛbɛ i b'a ye fana a gɛrɛsɛgɛ bɛ sumaya a b'a janto nin na a y'o jateminɛ hali cɛ kalama o b'o cogo kelen fana la ni cɛ kalayara o b'a fɔ a kun ka kɛnɛ tɛ dɛ o ye dacogo jɔ ye a b'a janto o la maa min bɛ t'i jɔ k'a bolo kɛ k'a kan minɛ maa bi kɛ o tigi sata ye a b'a kɔlɔsi o la nin ye maalifinya tinɛw de ye nin tɛ tiɲɛ ye nin tɛ tiɲɛ ye o de filɛ ka diɲɛ wuli aw bolo n'o tɛ kabi ala ye diɲɛ da mansin kun de ye ordinateur ma na minnu kɛra ka hadamadenya ɲuman jɔ an fɛ yan seko amadu de filɛ ala ye ne d'a ma min k'o de yira aw la ka taa wa diɲɛ jɔra ni ninnu de ye yan ni sira b'o kɔnɔ i ka samaraw olu b'i ka dilan jukɔrɔ i ka samaraw bɔ i ka dilan jukɔrɔ i k'u dɛ so kɛrɛda fɛ o bi maa gɛrɛsɛgɛ siri pewu wa baliye b'o cogo la i bɛ baliye min kɛ b'o baliye o bila yɔrɔ tɛ dilan jukɔrɔla ye o bi gɛrɛsɛgɛ siri baliye dalen n'i tal'o la o y'i sirilen ye a y'a janto nin na ne badenw ɲamanbɔ minɛn min bɛ kɛ ka ɲaman cɛ n'a ye dumuni kɛ a ka bon na a ka so kɔnɔ a ka n'o ɲamanjɛ minɛn cɛ ka na k'a bɛ na n'o ye ka na dumuni bɔyɔrɔ cɛ ka kɛ o la o bɛ adamaden dahirimɛ siri pewu o cɛ minɛnw tɛ kelen ye maa min n'i ye dumuni kɛ k'i dara muguri ji la o dara muguri ji k'o bɔ i tɛgɛ ko ji rɔ a ma ba o ye wa o tigi bi don kaso la a dahirimɛ nɔfɛ tuma bɛɛ kaso jumɛn don i dahirimɛ bɛ gɛlɛya i yɛrɛ sɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ gɛlɛya i bolo kɛlɛ maa min b'a dara muguri dumuni kɛlen kɔ a b'a da suli tɛgɛ ko minɛ kunna k'o ji wɔlɔ k'o kɛ tɛgɛ ko ji rɔ sa e t'a filɛ o tigi dahirimɛ bɛɛ don kaso la de bɔra a tɛ foyi sɔrɔ fɛn o fɛn a yɛrɛ halala bɛɛ bɛ bloqué a mɔ nin bɛ mɔgɔw mago sa maa bolo co ni to b'i bolo a tɛmɛndɔ n'a fegerela ka taa kɛ tɛgɛ ko ji rɔ po
al n'a kɛra wale kaso i n'o kaso kelen kɛ tɛgɛkoji ma bɔ i la n'i bɛ dumuni la n'a ye dumuni kɛ tɛgɛkoji bila kɛrɛfɛ a y'a janto in na dumuni kɛlen a daburuburu min bɛ ani kolokun olu minnu bɛ taa assiette rɔ k'olu bɛɛ cɛ k'o kɛ tɛgɛkoji rɔ ka bɔ ni o ye o y'a dahirimɛ de girinni ye sa o tuma yan'aw ka sigi o ɲɔgɔnna duman wɛrɛ tɛna a bɛ sɛgɛn dɛ nka nin ye du dɔw cogoya ye nin bɛ adamaden mako sa de k'i gɛrɛsɛgɛ ba a y'a janto la maa min b'a bolo fila mɛrɛ a kɔ ka taama a bolo d'a ma a kɔ o tigi tɛ fɛn sɔrɔ a bɛ sa kɔmaya la a y'a janto nin na nin ka jugu kosɛbɛ ne bɛ ka nin fɔ aw ye ala de ye n bila n ka nin fɔ a ye ala ye maa min ci a ma bɛɛ n'i nakun don ne bɛ nin de d'a ma a ka ala barika da n'a ye ka Seku Amadu barika da ka dugawu kɛ n yɛrɛ ye n'o tɛ du nɔɔni na maa si sɔrɔ fɛn t'i bɔ bilen maa min bɛ dumuni minɛ ta k'a sigi senkuru fila ni ɲɔgɔn cɛ ka dumuni in no hali n'i den ye 100 i den bɛɛ b'i yɛrɛ kɛ k'i kelen sigilen to so kɔnɔ nin tɛ dutigi muso ka kɛta ye muso sijɛtigi wali cɛ sijɛtigi n'a kɛra muso ye hali n'a ye den 100 wolo a bɛ sa don o don kɔti kɛ o muso la sijɛ bi kɛ muso min ɲɛfɛ f'i k'a yiri ko n'o ma kɛ i mako sara i b'o dogo e b'o dogo k'i man k'a suma o kan a den si ti don da la wa a ka diɲɛlatigɛ foyi ti ɲɛnabɔ a yiriw a n'a hayaw bɛ yen k'a sɛbɛn k'i ko o t'a bannen yan o b'o cogo la muso fɛlɛkɛma b'o cogo la a fɛlɛkɛtigi n'o kɛra i la o ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ saga kan kɔrɔ n'o kɛra muso ɲɛfɛ n'i kɛra ten kaba n'i m'o yiri ko i kunna jara e cɛ bɛ fiɲɛbere ta soit e yɛrɛ a ma ban yiriw de bɛ ninnu na maalefiya tɛnɛw tɛ ninnu ɲɛ maa n'o ye tere ye wa n ko ala de nɔ don mɛ ni ala ye sabu da a la don i tɛ ala barika da a y'a janto nin na ni den bɛ mɔ tuma min n'a b'a k'a siyɛnɛ a y'a bugɔ n'a b'a k'a siyɛnɛ tan a y'a bugɔ k'a k'a dabila n'a kɔrɔla a bɛ kɛ sayidi negeriw ye n'o kɛra sayidigɛ filɛ ye kaban a bɛ don furu o furu la a musomisɛnnin bɛ cɛ sudo ala k'a n'a janya a kana sɔn denw k'u k'a siyɛnɛ tan a kana k'a siyɛnɛ tan a kana sɔn o ma dɔw bɛ yen n'u nisɔndiyara f'u b'u kun wuli tan k'a siyɛnɛ mɛ tan a kana sɔn dɛ ɔnkɛ n'i y'o y'i den rɔ a y'o gɛn o la dɛ o ye sayidi negeriw ye n'o kɛra dɔrɔn a terejugu in bɛ nɔrɔ a nɔfɛ a y'a janto o la tere bi bɔ maa na o a bɛ gɛn mɛ denmisɛnya ko don mɛ tere bilenlen o bɛ se gɛn bilen yan wo tɛ sen min dugu ma f'a kɛra barabani ye k'a da peku i bɛ yiri de ko sa n'i y'o yiri ko i lafiyara a yiri ye ndege de ye a y'a janto nin na maa dɔ bɛ yen n'a donna jama la a ja bɛ tigɛ kirikiri i b'a fɔ a ka gɔ ka bin yiri fana b'o la n'o ma kɛ n'i m'o kɛ i tɛ lafiya diɲɛlatigɛ rɔ maa dɔ bɛ yen o yɛrɛ suma ka go k'a kɛ kasa duman yɛrɛ t'a tigi kɔ minɛ ale yɛrɛ n'a ma parfum fiyɛ k'a ti ɲa ala yiri b'o la o parfum tɛ o ɲa o yiri bɛ o la yiri b'a la nasi b'a la n'i y'a ko dɔrɔn pewu i kasa na ja n'o tɛ a tigi bi kɛ i b'a fɔ bakɔrɔnkuri tɛ se i gɛrɛ maa la tuma bɛɛ f'a ka parfum y'u a yɛrɛ la nka o gɛlɛya da sa dɛ o fana ye mɔɔw ye maa min wɔsiji kasa bi gɛlɛya o tigi bi kɛ sitanama ye n'a ye kɛlɛ daminɛ a t'a dabila tuma bɛɛ i b'a ye a ka jugu
maaw bi dɔn nin cogo rɔ maalefinya tɛnɛw bɛ kow la nka maa dɔn cogo n'u ye ninnu ne ye maa min nun gɔlɔngɔlɔ a n'u sanfɛla bi wɔsi fo ka ngɔmi d'a kan o tigi ye miɛtɔ ye ni sogoko don n'o cɛ i n'o cɛ i n'a dɔn ko min don a y'o sa y'a k'o filɛ maa min bɛ ten f'a daji bɛ sini tila la ten palaw o tuma na a tigi bɛ hɛrɛ dɔ sɔrɔ den min n'a daji bi bɔ a disi rɔ a denna ma daji bi yola a disi rɔ ka mɛn f'a daji bi yola a disi rɔ o den bi kɛ nafolotigi de ye wali masakɛ o bi maaw mara nka den min daji bi woyo a disi rɔ a denna ma i b'a ye ten a daji bi woyo a disi rɔ fo k'a kana kɔnɔni bɛɛ yoba daji bolo o den de bi kɛ masakɛ ye wa o nafolotigi ye wa maa gɛrɛsɛgɛma de y'o ye den min b'a nɛ don a kenge rɔ tan o de ye du waritigi ye du marakɛlaba de y'o ye a y'a jan don in na masakɛmuso ye muso jumɛn ye npogotigi min bɛ sugunɛ kɛ dilan la n'i y'o fɔrɔ k'o furu i ka masaya sankɔrɔta de ye wa o sugunɛkɛ fura fana b'o la mɛ masakɛmuso don a b'a janto o la ni maa min sugora ka sugo e dalen ko e ye sugunɛ kɛ sugorɔ e wulila k'a sɔrɔ e ma sugunɛ kɛ o kɔni o ye gɛrɛsɛgɛ de ye mɛ fitinɛ bɛ gɛrɛsɛgɛ min nɔfɛ maa min bi sugo k'e dalen ye bo kɛ i wulila k'a ye i ma bo kɛ o ye gɛrɛsɛgɛ ye gɛrɛsɛgɛ min n'a bɔli bɛ wajibiya i dala k'i k'a bɔ k'a wari bɔ ni maa min sugora ngɔnifɔ la i bɛ ngɔnifɔ la ka bolimoli wali ngɔnifɔla bɛ ngɔnifɔ la i bɛ dɔn na o dugujɛ wali o dugujɛ filanan a bɛna don bolimoli dɔrɔn kɔni o ka jugu dɛ a ka maa dɔ minɛli wala a banali ni maa y'a ye i sugora k'a ye jɔ y'a kama kɔrɔta i y'a tigi kamankɔrɔla kamankɔrɔ si fila ye a i bi kɛlɛ dɔ sɔrɔ dugujɛ i ma sigi n'a ye n'i y'a ye maa dɔ ka kulusi fara mɛ i y'a gobara tulo ye dɔ bi mɔnɛ dɔ don i la ni maa dɔ ka kulusi farala i y'a ɲɛfɛla o b'o cogo kelen la n'i ye joli kɛnɛ woyolen ye sukɔrɔ dɔ bɛ na kuma jugu dɔ f'i ma i bɛ sa n'a ye tulo kɔnɔ n'i ye parfum fiyɛlen i yɛrɛ la sugo la n'i sugora parfum la i bi tɔgɔ mɛn i yɛrɛ la i ma sigi ni tɔgɔ min ye tɔgɔ jugu n'i ye i yɛrɛ ye dugalen la e bɛna kɛ maa dɔwlama ye n'i ye dugalen cicilen ye o y'i ka dawula ban dɔ ye ne badenw diɲɛ bɛ nin cogo de la ala ye diɲɛ da dɔɔni wa ala bi diɲɛ ba dɔɔni dɔɔni tɛ se ka ban nafolo baara dɔ bɛ yen nafolo haya o de ye turujɛ de ye walahi o ye wulibali ye dɔ ye n wele ka bɔ Côte d'Ivoire dogo k'ale ye turujɛ den in kɛ a ko seko ne y'a nɔ ye dɛ a ko n y'a ye wa wulibali don sɔrɔ cogo si tɛ nafolo la fo gɛrɛsɛgɛ dilali mɛ dɔ b'a sɔrɔ k'a sɔrɔ o ma dilan dɛ mɛ dɔ bɛ yen a ti sɔrɔ fo gɛrɛsɛgɛ dilali nafolo sɔrɔli san 25 ka taa bila san 30 san 35 n'i ye nafolo sɔrɔ o kɔnɔ yiri saba bɛ yen i b'o de ɲini fana k'i ko n'o ye n'o ma kɛ i bɛ sa joona soit nafolo bɛ ban mɛ ala ka dali o bɛ se ka falen yan n ko ala ye ninnu de fɔ dɔɔni don ninnu de yiralen don wa wulibaliw don san 25 san 30 san 35 n'i kɛra nafolotigiba ye o la n'i ma daga ninnu ko ni i ma sa joona wa nafolo bɛ ban a y'a jan don na nabila dawuda alayhi wa salam a kɛra nabi ɲuman ye a si san 14 a ka nabi ɲumanya banna ka fatu san 34 a ye joli kɛ awa masaya la san 20 a y'a jan don na o sera ka kɛ e tɛ se k'o falen o dɔnni bɛ fɛn o fɛn yira a bɛ yen de maa minnu ka nafolotigiya minnu ka masaya bɛ nabila dawuda ka awa dolo kɔnɔ o t'olu ye wa kow tɛ kelen ye dolo dɔ bɛ yen
n'i bɔra k'i jɔ dugu dɔw la i t'a dolo ye mais n'i taara se ɲɛfɛ a dugu wɛrɛ la i b'a dolo ye n'i b'a fɛ ka duguba dɔn i bi bɔ k'i jɔ dolo dɔ bɛ a bi bɔ kɔrɔ fɛ n'i bɔra k'i jɔ kɛnɛ dɔw kan n'i bɛ dutɛrɛ san i b'i ɲɛfɛ sufɛ o de kama n'anw bɛ dutɛrɛ ɲini yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ taa yɔrɔ filɛ sufɛ de ne tɛ taa dutɛrɛ filɛ tile fɛ a tɛ si dɔw la o tile fɛ i bɛ kungo de ye i bɛ dugukolo ye mais ko wɛrɛ b'a la dɛ i bɛ taa quartier dɔ la hali a quartier ni ɲɔgɔn man ɲa i b'i jɔ sufɛ k'a lajɛ i bɛ dolo dɔ ye a nguloma don bɛ yɔrɔ dɔ ma n'i y'a dole o yɔrɔ ma dɔrɔn o yɔrɔ de bɛ kɛ duguba ye wa o yɔrɔ bɛ ja fana i bɛ bɔ yen ka taa ɲɛfɛ a dolo bɛ tulu pewu i t'a ye feyi nka i bɛ segin ka n'i nɔ la i bɛ n'a sɔrɔ a jɔn bɛ yen tuguni o tuma na du bɛ dɔ tan de n'i bɛ du duman san n'i bɛ du ɲuman jɔ yɔrɔ o yɔrɔ maaw bɛ na ne ma yan Seko Amadu i ka kalandenw bila u ka taa yɔrɔ dɔ bɛ n bolo u ka taa filɛ dɛ u bɛ taa filɛ n'u y'a ye tile fɛ e ci bɔra yɔrɔ sa o su fɛ u b'u dɛ ka t'u jɔ a yɔrɔ la k'a lajɛ k'an bɛ jaabi d'i ma u bɛ dolo in ye dɔrɔn u b'a fɔ ko yɔrɔ in sa a kana taa k'i dan dɛ o yɔrɔ la ji ti dɛsɛ o yɔrɔ dugukolo rɔ wa o yɔrɔ la si de bɛ yen o yɔrɔ la kɛnɛya de bɛ yen o yɔrɔ la masaya de bɛ yen wa a bɛ denbaw de bange o quartier kɔnɔ quartierw bɛ yen diɲɛ kɔnɔ tɔɔrɔ da a dan ye dɔrɔn a tɛ se k'a ka du gɔgɔ ka guwari a janfa n'a juguya n'a tɔɔrɔ dama ɔ i bɛ taa sɔrɔ dolo in tɛ yen o yɔrɔ dɔw la i bɛ dugu minɛ ka taa kungo kɔnɔ n'i bɛ awa yɔrɔ kura kan k'a san i bɛ se yɔrɔ dɔw la funtɛni bɛ kari i kan i b'i jɔ funtɛni bɛ kari i kan wa funtɛni ye fila ye dɔ ye jinɛ sokala ye dɔ ye ji yɔrɔ dɔw bɛ yen a yɔrɔ ji ka surun kɔkanna la funtɛni ba bɛ ka yɔrɔ la nka a yɔrɔ dɔ ye jinɛ sokala ye ni Seko Amadu jɔra o yɔrɔ la dɔrɔn a b'a ye ten clairement ni jinɛ sokala don dɔrɔn an b'u ye n b'a f'i ɲɛna hɔn kana yanza dɛ n'i ye yanza a ko ka ca a b'a janto nin na ala ma dɔnni da gansan wa dɔnni filɛ ni n ye n y'a ta maa nɔ la sɛgɛn m'o la mais ala ye n sɔn o sɛgɛn man ca nin bɛ ne kɔnɔ ni m'a di dun maaba dɔw bɛ yen maa dɔw bɛ yen maaw de b'u lagosi koyi n bɛna daliju dɔ di su na a k'a yɛrɛ protéger e mago bɛ nin na wa a filɛ nin ye aw minnu bɛ nazaraw cɛman maa molobaliw cɛman n'u bɛ to k'aw lakari a ye nin yɔrɔ in lamɛn dɛ bamanan kilisi ka bɔ kolokɔrɔw da ala ye min di Seko Amadu ma hilimu nu hakika a filɛ nin ye tu bisimilayi tu cɛ sibanjɔ cɛ 100 u ye sibanjɔ bere 100 tigɛ tu muso sibanjɔ muso 100 u ye sibanjɔ bere 100 tigɛ k'u bɛ taa ne karisa bugɔ ala ye bugɔko 100 k'u la kira ye bugɔko 100 k'u la ne ko ala ne ko a kira tu nin kulusi i bɛ womugu de ɲini i bɛ nin tu womugu la n'i y'a tu womugu la siɲɛ 7 i b'o womugu in ɲagami tulu la n'o ye tulubɛ ye n'i bɛ bɔ i b'a tulubɛ tiri i tɛgɛ kɔnɔ k'a tiri i ten na ka bɔ maa o maa i bɛ don k'i sigi mɔbili kɔnɔ k'i mɔsɔn k'i mankan suma dɔw bɛ sin ka na si mɔ ten i sen mɔ ɲɛ kɛ i don ta i bɔ tan a tɛ mɔgɔ bonya ɔ dɔw yɛrɛ bɛ nin kɛ ten n'a y'i dɔgɔya ten a jigira a ta dɔw b'a kɛ dɔw la a bɛ jigin k'a bɛ gotɔrɔ tigɛ dɔrɔn mɔbili dɔ b'a ci k'a da ten voilà donc maa dɔgɔyala si man ca nin ye daliju de ye k'a di wa a fɔ ko kelen in kɔ ne tɛ segin a kan maa ye bilen awɔ n y'a bannen ye a b'a jan don nin na wala a b'a yɛrɛ protéger n'a ye mɔgɔ dɔgɔyalaw kala don bari diɲɛ cira maaw b'u fa filaw dɔgɔya k'u ba filaw dɔgɔya bonya banna hadamaden dɔw da kɔnɔ bon nin ye sibanjɔ kala de ye i tɛ nin tu ka bɔn ni maa o maa i dɔgɔya a si banna ɔ a filɛ a b'a jan don nin na nafolo baara gɛrɛsɛgɛ baara de ko don dɔ ko nafolo baara dɔ bɛ yen ne mago b'a la i b'i bolo don dufaro wari t'i ban ne ko a ma n ko o ye filomani ye sa dɛ filo ye jumɛn ye o ye nkalon ye hali an tɛ maa nɛgɛ yɔrɔ sɔrɔ cogo si tɛ nafolo la ka dɔ fara gɛrɛsɛgɛ kan kɔ
k'a ɲini i bangedo o dilan i ka sɔrɔ ka wuli o ko sugu fɛ wa ala b'i dɛmɛ koyi n ko adamaden ɲɛna ko in mɛ ten maa wolodon n'a ma saraka i ti kɛ foyi de ye maa bangedo sarakalen bɛ se ka hali i si ka hɔrɔnya ko dɔ bɛ n'i sɔrɔ ni bangedo sarakala i bɛ bɔ kojugu rɔ mais dɔw ye bangedo sarakali dɔw y'a bila nafolo baara bila yɔrɔ la or que a tɛ ye dɛ o tɛ dɛ ye a n'o ka jan a y'a jan don na nafolo baara a b'a nɔ la wolodon saraka a b'a nɔ la a y'a jan don na maa wolodon saraka baliya a bɛ den kɛ nso ye den bɛ se k'a mansa jaabi kɛlɛ jugu la a bɛ se k'a jɔ ni kojugu yɛrɛ ye nin bɛɛ b'a la n badenw Seku Amadu don ni juguya bonyani ka kojugu maa jugu k'u y'i tɔɔrɔ a y'a jan don nin na kolokolo bulu a kuru 3 e tɛ se ka nin kɛ wa kolokolo bulu kuru 3 a filɛ nin ye tu bisimilayi jinɛkɛ nɛgɛtigi wɔkulɔ nɛgɛtigi sajugu nɛgɛtigi miniya nɛgɛtigi ne y'o di alakira ma a ye nɛgɛ in kuru k'a don ne karisa bolo la k'a don ne karisa sen na ne ko ala ne ko akira ni nin kulusi n'i ye nin tu kolokolo bulu kuru 3 la k'a don daga kɔnɔ su 3 i bɛ tila k'a sɛnɛ fayira a sumama de kana tobi dɛ i b'a sumama sɛnɛ de k'i ko n'a ye e m'a fɔ juguw b'i la a jugu min m'a wuli a ka bon na a b'a denw wele ne kɔtigɛra koyi tɔ tɛ n na koyi a ka dugu juguw bɛɛ b'u yɛrɛ ye kuma i b'i ko nin ye sa i bɛ t'i sigi u cɛ n y'o d'a ma a y'a jan don na n badenw du dɔw bɛ u bilalen don muso dɔw la du kɔnɔ ŋaɲaŋaɲa ka waliden ta ka n'a ka du kɔnɔ ka tila ka na k'a fa de ye cɛ b'o la buramuso b'o la burankɛ yɛrɛ b'o la balimamusow b'o la balimakɛw b'o la a filɛ nin ye aya Seku Amadu bɛ kɛ aw jugu de ye su in na k'o fɔ bari ne bɛn'a fɔ maa daliju in fɔ e min tɔɔrɔla cɛ o e tɛ se k'i dala maa du kɔnɔ bilen a daliju filɛ nin ye i bɛ naare de ɲini naare i bɛ sanu kisɛnin 1 ɲini walima warijɛ kisɛnin 1 i b'o bila naare tulu in tu la i b'a tu ko tu bisimilayi sanu yɔlɔkɔ wari yɔlɔkɔ saba yɔlɔkɔ miniyan yɔlɔkɔ sajugu yɔlɔkɔ yɔlɔkɔ ma bɔ yɔlɔkɔ la ne karisa y'o ta k'o do cɛw da k'o do musow da k'o da sɔgɔ n'a ye k'o kun ji jɔmɔ alakira mɔ o y'o ji jɔmɔ alaw taala mɔ ne ko ala ne ko akira i bɛ nin tulu in tu in na siɲɛ 14 n'i tilar'o la i bɛ sɔrɔ k'o tulu in de tigɛ sa i bɛ to ka i ɲɛda ni mun n'a ye sɔgɔma ka bɔ i ka du kɔnɔ i b'u fɔ ani sɔgɔma hɛrɛ sira dɔw b'i ye dɔrɔn dɔw b'i ye u bɛ girin ka da i kan karisa hɛrɛ sira i b'a fɔ u ka dɔɔnin nɔ o jugu min n'o jɛra k'i kɔrɔfɔ o bɛ suru tigɛ o la ka don bon na u dama bɛ gɛsi ɲɔgɔn na du kɔnɔ ten mɔgɔ da tɛ se kuma i ɲɛna maa da tɛ se kuma i kɔfɛ o kuma u bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ du kɔnɔ o kuma e de bɛna kɛ u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ye ka bonda la sa karisa yɛrɛ de ye n fɔ tan u bɛ foronto ten o kuma na daliju minnu b'o kɛ o dɔ de ye nin ye a b'a jan dun na ni ninnu banna diɲɛ bi ban a b'a jan dun na o kuma na fɛn wɛrɛ filɛ n'a fɔra k'u ye bɛnbɛnbɛn siri i kɔfɛ k'u y'i wele joona daga dɔ bɛ yen i k'o dɔn k'o sigi i ka so dɛ cɛ de tɛ se kɛ komi fɛn wɛrɛ e b'i ka biro kɔnɔ ten ko ne ye ɲɛmaa ye e ye ɲɛmaa jumɛn ye e labɛnna wa cɛ labɛnnen de bɛ kɛ ɲɛmaa ye n'o tɛ e b'a la ye ten diplôme tɛ yan u b'i boyi
foyi t'i bɔ i ka parti mɔgɔw yɛrɛ b'i bɔ yen. a filɛ nin ye i bɛ kɔlɔfara de ɲini kɔlɔfara ani tigɛfara kɔlɔfara ani tigɛfara o fara fila in i b'o de fara ɲɔgɔn kan i b'a kɛ boîte dɔ kɔnɔ k'a sigi tasuma kan a bɛ jeni n'i y'a dɔn kɔlɔfara yɛrɛ sisi o bɛ subaw gɛn fɔlɔ kɔlɔfara mana jeni yɔrɔ o yɔrɔ ani tigɛfara ayi olu tɛ sigi yen bilen o. hali ye tigɛfara jeni i ka bon na e ti sogo ɲuman kɛ bilen hali tigɛfara wɔrɔlen k'a yɛri bon kɔnɔ i sogo bɛɛ bɛ ɲami ɲami kɔlɔfara ni tigɛfara de ko don n'i y'o jeni k'o fin i bɛ sɔrɔ ka kulusi in filɛ i kɔrɔ nin i b'a fɔ tu bisimilayi tu bisimilayi ne karisa donna dibi tu rɔ n donna dibi tu kɔnɔ n ye foli kɛ ɲɛnamaw ma kuma suw kumana n ye n sigi ni suw ye n ye baro kɛ n'u ye baro kɛ ko 100 da ma se ka kuma ne ko ala ne ko a kira n'o kɛra i b'o to a la siɲɛ 6 don kɔlɔfara mugu in na n'o kɛra sa i bɛ sɔrɔ ka kulu don a la n'u ye bɛnbɛn bɛɛ k'i kama i b'i labɛn ka taa ni maa o maa y'a sigi ka ɲɔgɔn ɲɛ filɛ tan k'a fɔ karisa i ye fɛn min kɛ nin n'o tan do tan n'o y'o fɔ o kɔfɛ o b'a yira k'a fɔ de a ka ko barika banna dɛ wala maa si ma si t'i jaabi juguman na n'i ta ye tiɲɛ ye n ka m'o de ma n'o tɛ n'i ye ko ɲaami k'a kɛ ka taa ne kan d'o ma dɛ jɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ juguya bilen ta k'o sɛgɛrɛ a ka bureau la ten f'u k'a bɔ yen de donc nin ye cɛŋana furaw de ye cɛ mun ni tulu kan ka kɛ kelen ye i bɛ nin bɛɛ baaraw de don ni dɔ n'i ka bon kɔnɔ sani i ka bɔ f'a ka dɔn ko cɛ dɔ tun bɛ bon na i ka sɔrɔ ka bɔ nka e maa min ka baara kuru bɛn bɛ muso fila furu ma dugu jɛ bali musow bɛ tasuma bilen tɛgɛ fɔ baaraden bɛ mobili tile ta ka taa di mɔn bɛɛ da ka ne kan d'o ma dɛ i tɛ se ka cɛya baara kɛ bari e ta t'i ka so ye bilen nin kun ye Seku Amadu ka baro ye k'a d'a ma su in na sugonga ni maalefiya tɛnɛ dɔnni ani hakili dɔnni ti bila maa la a ti bila maa sɛbɛ la nka a bɛ bila maa jugu la dɛ maa min ka ko ala ye dɔnni bi bila o la mɛ dɔnni ti bila maa sɛbɛ la maa sɛbɛw y'u ta sɔrɔ a la an b'a ɲini ala ka jugumanw kɛ ɲumanw ye a y'a janto nin na Seku Amadu Baniko Amadu an b'an kanubaw fo ka Kodiwarikaw fo Kodiwarikaw fɔlen kɔ Faransikaw Itali Espagne Senegali Burkina n ka foli b'a ye barikada b'a ye Laginɛkaw n b'a fo ma ɲina aw kɔ diɲɛ jamana bɛɛ Moritani n ka foli bɛ aw ye ani ce a ka sɛgɛn na Ivoiriyɛnw foli belebeleba bɛ a ye olu ti bamanankan mɛn kosɛbɛ olu ta ye ko julaka wa n'u y'a koni ka na a ka gɛlɛn kosɛbɛ a y'a faamu Seku Amadu bɛ aw faamu o ni ala sɔnna aw de y'anw buranakaw ye ala ka Afiriki suma ala ka Afiriki suma Seku Amadu ka layidu b'a nɔ la walahi anw tɛ kɛ nansara sago ye kelen wa an tɛ kɛ farafin nansara sago fana ye wa an bɛ segin an yɛrɛ ma an bɛ kɛ hɔrɔn ye a ye Mali filɛ bi wɛ an kɔni b'a fɔ k'a fɔ kɛlɛ banna anw m'o fɔ dɛ mɛ alihamudulilahi arabili alamina maa kan ka da bi k'i hakili sigi ko ko dɔ bɛ ka kɛ an b'a dɔn bi ani kunu diferansi bɛ yen ka tila ka foli kɛ jamana faamaw la papiye dɔ bɛ u y'o ta k'o gɔ an ka jamana denw kan ani kɔ ka ɲamana denw kan u ko Seku Amadu ka jamana faama fo ala ka barika don fanga in na ala ka barika don u la ala ka barika don u la ala k'u wasa ala ka n'u dɛsɛ ko kariti nina wa mina kariti nina don wa nina ko alhamdulilayi k'a taara ka bɔ ka a diya an ka m'u ye dɛ ou bien a fɔra ne ɲɛna ko n k'a fɔ ko n k'aw fo n b'u fo ala ka barika don u ka fanga la
n'u tulo bɛ n kan wali n'u bɛ ne dɔn n ye dugawu k'u ye ala k'u dɛmɛ ala k'u dɛmɛ ala k'u dɛmɛ ala ka don n'u juguw cɛ jamana in ala k'a jɔlen to jamana in ala kana da jugu ma ala k'u kisi u senkɔrɔ jugu ma ala k'u kisi u jɛɲɔgɔn juguw ma ala k'u kisi u dɛmɛbaa jugu ma ala ka jamana in hɔrɔnya segin a ma ala ni ala kira bonya kama salatul fatu kama sali ala nabiw maa o maa k'i b'i sen don a rɔ k'i b'a fereke Seku Amadu ye layidu min ta a b'a nɔ la dafi kɛlen don dɛ nazaraw dɛsɛra a ci la janko farafin maa si ka n'i yɛrɛ nɛgɛ o la ala k'an kisi bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وألا أني قدر مقدره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على آله وصحبه وسلم تسليما صلي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. San yɛlɛma ɲagariw tɛ taa dumuni duman kɔ ko nafɛn ɲuman la k'i kaw o caman b'a kɛ ka nafɛn sio fa tewu ka di aw ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la sefa wari 1000 dɔrɔn baramuso ka san yɛlɛma nafɛn sio dɔrɔn de b'o kaw ye nafɛn sio wasalen sugu 2 de bɔra aw ye ɲina a couscousman o n'a makarɔniman awɔ kɛ ka fara couscous ni makarɔni kan aw bɛ nafɛn sugu caman de sɔrɔ nafɛn sio ninnu kɔnɔ baramuso mutardi baramuso poivre mugu po baramuso tulu baramuso vinɛgiri super group baramuso laurier baramuso grillade en pâte ni grillade en poudre o n'a ɲɔgɔnna caman ka nin bɛɛ di aw ma sefa wari 1000 dɔrɔn ɲinan san yɛlɛma seliw tiyara ka ban ala ni baramuso ka san yɛlɛma nafɛn sio a y'aw hakili to a la sio in ye sugu 2 ye a makarɔniman o n'a couscousman wa a 2 bɛɛ sɔngɔ ye 1 ye sefa wari 1000 dɔrɔn baramuso i ta i ka kow ye